juma ye juillet kalo tile 3 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la. Aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati ka kunnafoni jɛlen olu kɔnɔ. Ni an ka bi juma kunnafoni di waati seli aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni gale bɛ tali kɛ état-major général des armées ka kunnafoni dilo olu kɔnɔna na. État-major général des armées bɛ faso jama ladɔnniya kunu juillet kalo tile 2 san 2026 an ka wolomasi tabaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilamɔgɔw dagayɔrɔ dɔ kɔni kan. Gawo Worodugu Sahɛli yan fan fɛ min sen fɛ u ye dankari kɛ jatigɛ wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la fo ka taa se u bolofɛminɛ caman olu ma. O don kelen kilomɛtiri 25 sori Bugudugu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔbɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni yɔrɔ kofɔlen na ni ka dankari kɛ banbagaci wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la. État-major général des armées bɛ faso jama ladɔnniya an ka wolomasiri tabaw cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa fɛn min ye lakanako ye ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Kunu juillet kalo tile 2 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko o bɛnna sɔrdasi kalanso école prytannique militaire de Kati ale journée d'excellence ta ko 22nan ma min senfɛ an ka jamana gouvernement ɲɛma Abdoulaye Maiga ale tun bɛ nin kɛnɛ kofɔta in kan ni ka jɔnjɔn ta k'a di écoleden ma écoleden min ka moyenne cayara ka tɛmɛ ni écoleden kulu ninnu bɛɛ lajɛlen ta kan ni a jirala k'a fɔ ko ni écoleden ninnu kɔni bɛ taa i jɔ écoleden 700 boɲɔn ko olu de kɔnɔna min sen fɛ an ka jamana gouvernement ɲɛma ye jɔnjɔn ta ni ka a di Korika Afisatu Sidibe ale ma terminal science exact min sen fɛ an ka jamana gouvernement ɲɛma Abdoulaye Maiga ale ye jɔnjɔn ta ni ka a di Korika Afisatu Sidibe terminal science exact ni a jirala k'a fɔ ko ale de ka moyenne tun bɛ ni écoleden kulu ninnu bɛɛ lajɛlen ta ɲɛ o de hokumu kɔnɔna na ni écoleden kulu ninnu bɛɛ lajɛlen cɛla écoleden 200 jɔnjɔn tara ni ka a di olu ma ni o dɔw bɛ tali kɛ moto ordinateur tablette fo ka taa se wariw ma yaasa ka faso kanu ale ni kalan courage doni ma kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na. Walasa ka Mali jamana ale ni Maroc jamana bolodi ɲɔgɔnmaya sisi ka taa fɛ an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsin don an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɔgɔn ma ni a bɛ wele ko Abdoulaye Diop a jirala k'a fɔ ko ale ye association malienne d'amitié Mali Maroc ale ɲɛma bisimila kunu juillet kalo tile 2 san 2026 ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ k'u ka kumaw bolila ni jamana kofɔlen fila ninnu ka taa ɲɛ fo ka taa se u ka bolodi ɲɔgɔnmayaw nafasɔrɔ sira olu fɛ o de hokumu kɔnɔna na yaasa ka ni jamana kofɔlen fila ninnu kɔni ka bolodi ɲɔgɔnmayaw olu sinsin ka taa fɛ an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsin don an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɔgɔn ma ale ye association malienne d'amitié Mali Maroc ale ɲɛma bisimila. Binganiwale tun taara ni ka voyage mobile fila olu sɛgɛrɛ dɔgɔkun kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Gawo marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kaji dugu kɔnɔna na Gunzurye commune na binganiwale kun taara ni ka voyage mobile fila olu sɛgɛrɛ min sen fɛ ni binganiwalekɛla ninnu tun ye maa dɔw minɛ ni ka u kɛ kasoladen o de hokumu kɔnɔna na araba don juillet kalo tile fɔlɔ san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ni banbagaci wale tigilama ninnu ye ni maa kofɔlen ninnu labila min sen fɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko bin kɛra muso dɔw olu kan. A y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka ni logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la.
An bɛ taa kɔkan kibaru la ka kɛɲɛ ni samiya donda ye min senfɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko sanji kasara b'a la ka caya jamana caman olu la ni o dɔw bɛ tali kɛ Ghana, Togo, Benin fo ka taa se Côte d'Ivoire jamana ma min senfɛ a jirala k'a fɔ ko sanji kasara kɛra sababu ye ni ka maa 59 olu bɔnɛ u ni na fo ka taa se maaw bolofɛnminɛ caman olu cɛnni ma min senfɛ a laɲininen don maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni samiya donda in kɔnɔna na. Ɲinan san 2026 jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko funteni fanga b'a la ka bonya kosɛbɛ min senfɛ Europe jamana kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko funteni bonya kojugu kɛra sababu ye ni ka maa 1300 olu bɔnɛ u ni na an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw olu la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi juma kunnafoni dilo olu la aw kan bɛɛ kunnafoni di kura olu kɛnɛ kan Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.